Elle ko mɔgɔ de don ka question poser mɔgɔ kun ne ko ɲimi suro Coupe d'Afrique ko kɛra cogo jumɛn na e y'a lajɛ wa ne y'a lajɛ a kɛra cogo di Murtane de y'a ta awɔ Murtane bɔra koyi ayi Murtane ma bɔ dɛ Murtane ma bɔ ayi Murtane bɔra a mɛnna Murtane jɔn tun bɛ final la Murtane ni Mali ko Mali ni Murtane bɔra a mɛnna match in kɛra ne yɛrɛ de sen kan ma dayila ok John u gagné combien Ghana D1 non e tɛ Coupe d'Afrique kalama Mali ka D ani Murtane ka 1 mais Murtane de y'a ta terikɛ e tɛ Coupe d'Afrique kalama i ka mɛn fɔlɔ si pour moi ouais ko bɛ cogo di cɛ ja tɛ cogo la walahi ma cɛ question nɔgɔnba dɔ de b'an bolo n ka cɛ n bɛ fɛ k'a répondre cɛ question ko in kɔni kabako don cogo di ko jumɛn mun bɛ yen fɔlɔ o fɔ an k'o faamu ko Mali ni jamana jumɛn ni jumɛn bɛ frontière la ne yɛrɛ lafililen don n ka sogo ko in na cɛ o donna n sogora ko n kɛra président ye n wulila n y'a sɔrɔ sɔrɔsikɛ n'a ka tenni de sigilen bɛ fanga kunna ma président y'a f'i ye sisan ko ani jamana min bɛ frontière la e k'o fɔ i ko président jamana wa hari bi n sogora ko n kɛra waritigi ye mais n wulila n y'a sɔrɔ hari 5 tɛ n ma hari bi ma tɛ min est-ce que y'a faamu vraiment ma foyi faamu quoi e ko jumɛn i dalilen don sa ani jamana min ye frontière ye k'i k'o de fɔ ne ɲɛna donc ne min ɲininka sogo ko ni fɛn na sa est-ce que e kunkolo ka ɲi jamana wa Mali ni minnu ye frontière ya i tɛgɛ minɛ Kidali Kulukɔrɔ o ye quartier de ye sa o ye dugu ni quartier de Kaye i ko yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn ko ani yɔrɔ min bɛ frontière la e k'o fɔ i bɛ ka t'i jɔ ko Kulukɔrɔ a bɛ tantɔ n ko ye raison de Kaye ya jamana de ani yɔrɔ jumɛn e ti jɔ n ka Kaye jamanaw f'i ye fɔ ka na Kaye première raison Ɲɔrɔ deuxième raison Jɛma o jamana jumɛn ye a troisième raison Dɛbɔ yɛrɛ de ka bon ni Kaye fan bɛɛ ye Kaye fana ka bon ni Mali ye Dɛbɔ bɛ Kaye kɔnɔ awɔ ni nin tɛ ne ma deli k'o tɔgɔ mɛn tulo la yɛrɛ fɔlɔ kalotigɛ dabila sa cɛ i bɛ ka ɲininka de jaa yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ Dɛbɔ hari Américain bɛ Dɛbɔ tɔgɔ fɔ Amérique kelen awɔ États-Unis Dɛbɔ bɛ yen Dɛbɔ Bamara bɛ yen Dɛbɔ Masasi bɛ yen Dɛbɔ Kagolo bɛ yen nɔ nka cɛ an bɔya kuma kɔnɔna sa ni tɛ n ka question yɛrɛ fɔ a ka ɲi ne bɛ taa quoi manamanakan kɔni fɔli dabila sa ko Dɛbɔ ye fan jumɛn ne tɛ Dɛbɔ dɔn i t'a dɔn ne bɛ ka f'i ye i tɛ fɛ k'o faamu a ka ɲi